Serge Mathurin nin kunnafonidila in nin a tununen do kabini utukalu tile 31 sen yelen bɛ jamana dafiriko de la Burkina Faso lakana minisiri ka fɔ la. Minisiri in ko kunnafonidila ye maa jugu dɔ de bisimila ɲaame minnu tun bi fɛ ka taga tiɲɛni kɛ Burkina Faso kɔnɔ, wa ko a ka laɲini tun ye ka o maa masina in dɛmɛ ka bɔ Niger kɔnɔ. O fana kɔfɛ ko nɛgɛjuru sigiyɔrɔma 4 sɔrɔla a bolo min yamaruyalen tɛ civiliw ye n'a bɛ wele téléphone satellite. K'a sɔrɔ dun Abidjan yan a bɛ ɲini ka dɔgɔkun damadɔ bɔ kunnafonidilaw caman ye sɛbɛnw bɔ ko Niger ɲɛmaw ka Serge Mathurin yɔrɔfɔ k'a somɔgɔw haminen don. Juma tɛmɛlen Niger ka lasigidenso min bɛ Abidjan yan ye bataki ci Niger marabagaw ma ɲaame. O min kɔnɔ u k'u haminen don nin tununi ko in na k'a kana to maaw kana tɔɔrɔya ta ka ɲɛsin Niger tunkarankew ma minnu sigilen bɛ Kodowari. Madame Alfari Sita Sahida ni ale ye Niger diplomate ye yanɔ ko n'i y'a ye u ye nin kuma in fɔ sabula ja dɔw de bi ka cari bɔlɔlɔw sanfɛ, o min kɔnɔ dɔw bi ka nenini juguw ta ka tunkarankew sɛgɛrɛ ani Niger yɛrɛ marabagaw Serge Mathurin ka tununi ko la. O de kama diplomate muso in ko a b'a ɲini Niger marabagaw fɛ joona joona u ka fɛrɛ bɛɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidila in tununi ko la walasa Nigerka minnu sigilen bɛ Kodowari yan kana tiɲɛniw sɔrɔ n'a fɔ min kɛra san 2021 tɛmɛnen ni ja dɔw kama maa dɔw binna Niger tunkarankew kan ni k'u bolofɛnw tiɲɛ ka joginniw caman kɛ wa hali sayata yɛrɛ bɔra a la. Ni bataki in de kɔfɛ faamuyali sɔrɔla kunun su kunnafonidila in ka tununi ko kan, nga kabini nin koɲɛ in daminɛna Côte d'Ivoire marabagaw ma u kan bɔ fɔlɔ. Alpha Ka, Abidjan, VOA Bambara tɔgɔ la.